nɛgɛ ɲɛ 21 dala gosira tamani ani Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka waliɲumandɔn foli bɛ ɲɛsin aw ma ni waati in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen bɛ jabaraniw kɔrɔ yasa a bɛ se ka faamuyaliba sɔrɔ TV Serifila bamanankan kunnafoniw na minnu bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunnafoniw ani diɲɛ fan wɛrɛ tɔ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin y'o kuma selen k'a yira aw la k'a fɔ ko bi bamanankan kunnafoni a bɛna taliba kɛ an ka don tɛmɛnen kunnafoniw la. O kadra kɔnɔna na nin ye waleya sa min ko bɛɛ lajɛlen bi don fɛn min ye coronavirus walima covid-19 o banakisɛ kɛlɛli ma ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na lajɛrɛ belebele sigira sen kan min tun bɛ tali kɛ kɛnɛya minɛnw ale ni tɛgɛko minɛnw olu talen k'u di wasa u bɛ se ka u jɔyɔrɔ fa cogo min na coronavirus banakisɛ kɛlɛli la baara in kɛra tɛnɛndon juillet kalo tile 27 saba 2020 an ka ɲinikɛla Maretu Jalo ani Samba Traoré tun bɛ Serifila Jabarani so tɔgɔ la. FIDA, Royaume du Danemark ani Canada olu ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔ ka bɛn ni jɛkulu min sigilen no sen kan walasa ka hakili jagabɔ kɛ olu de ye ni baara in sigi sen kan ni ka saniya minɛnw san k'a di sɛnɛkɛlaw ma walasa u bɛ se k'u yɛrɛ lakana ani ka maa wɛrɛw lakana ka bɔ coronavirus bana tɔɔrɔ ma. Projet dɔ b'an fɛ ko projet inclusif des filières agricoles min ka baara ɲɛsinnen bɛ baarakɛla minnu n'olu ka ko ɲɛsinnen bɛ sɛnɛ siraw ma ani bayɛlɛmakɛlaw ani minnu bɛ ka baara kɛ sɛnɛ hukumu kɔnɔ a kɛra dɛmɛba jɛkulu ye komi n'a fɔ an b'a fɔ système financier décentralisé ye a kɛra petite et moyenne entreprise ye a kɛra petite et moyenne industrie ye olu bɛɛ da lajɛlen b'a kɔnɔ bi inclusive kɔni y'a jateminɛ ani a jɛɲɔgɔnw comme coopération danoise et coopération canadienne ka fɛn dɔw fara ɲɔgɔn kan ni ka fɛn dɔw san ka na di nin baarakɛla ninnu ma walasa u bɛ se ka kisi bana jugu min bɛ diɲɛ kɔnɔ sisan n'a daminɛna tubabuw ka fan wɛrɛ la ka na anw fɛ yan nɔ n'an b'a fɔ ma covid-19 pour que k'o kɛlɛ bon a kɛlɛli a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana ye dabali caman da u y'a kɛ mɔgɔ yɛrɛ kana bɔ i ka yɔrɔ la ka taa yɔrɔ wɛrɛ la bilen donc an ka frontière datugura bon o kɛra sababu ye baara ninnu ni dɔw bɔra u fanga na donc nin bɛ kɛ sababu ye pour que ka se ka u dɛmɛ sa u bɛ se k'u ka baara kɛ k'u yɛrɛ tanga ani maa minnu n'olu bɛna u mago ɲɛ u fɛ ka se k'olu tanga fɛn in a bɛna di SFDW ma minnu n'olu ye système financier décentralisé kɛsu baranintigi ninnu a bɛna di olu de ma wa a dilen filɛ olu minnu ma a bɛ kɛ sababu ye n'olu bɛ se ka baara kɛ k'a sɔrɔ u ni ma gɛrɛ ɲɔgɔn na parce que yɛlɛma donna la an baara kɛcogo la hali ministère la n'i y'a ye sisan an bɛ ɲɔgɔnyew kɛ an kan ka taa fɛn fɛn kɛnɛ ma a bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ an sigilen yan nɔ ka sababuya kɛ minɛn minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ se ka cɔ i b'i baara kɛ ɲɔgɔn ye n'a bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ u y'o dɔw fɛnɛ di a la bon bɔdenkɛ yen nɔ u tilala ka na tɛgɛko minɛnw b'a la fɛn minnu bɛ don nun na komi min filɛ ne yɛrɛ la nin ye ani minnu bɛ se ka kɛ yɛrɛ tanganaw ye o fɛn caman de farala ɲɔgɔn kan ne k'olu san sisan ka di mɔgɔ ninnu ma walasa u b'u yɛrɛ tɛŋɛ cogo min na ka se k'u baara kɛ ɲɔgɔn fɛnɛ tanga hakili la bi ɲɔgɔnye a tun bɛ o de kan walasa ka se ka o di bɛɛ ɲɛna u ka ba kalama k'a fɔ inclusif mako b'u la bana in bɛ yen o bana in tɛ o u taama ɲɔgɔn ye inclusif ye parce que a ka baara ɲɛsinnen d'u ma ni mɔgɔ min bɛ baara ɲɔgɔn fɛ ni gɛlɛya b'a la a bɛ komi gɛlɛya b'i yɛrɛ de la donc u ka dɛmɛ a b'o hukumu de kɔnɔ. Projet inclusif ni nin baara in bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka don o kadara kɔnɔ olu ye laɲini kɛ ka nin secteur fila in ta n'o ye microfinance ani sɛnɛ olu minnu ye sɔrɔ boso siraw ye ani fantanya kɛlɛli siraw an ka jamana kɔnɔ. Mɔgɔ 1,1 ni kɔ de bɛ baara k'anw fɛ n'i y'o 1,1 ni kɔ jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 5 b'o kelen bɛɛ kɔfɛ donc ani maliyɛn min bɛ baara kɛ a bɛ taa fɔ 6 la bi an ka baara nafa bɛ se min ma ala k'an kisi ni anw ma bana kunbɛn o mɔgɔw bɛ taga ni na segin n'an ka baarakɛyɔrɔ u ni bana bɛ bɔ yen u t'a la don u ka denbaya kɔnɔ mɔgɔ t'o dan dɔn donc an hakili falen kɛ o gouvernement ye fɛn fɔ dɔgɔtɔrɔw ye fɛn fɔ o k'o kɛ n ko bɛɛ k'a kɛ an yɛrɛ seko ye min ye n'o ye tɛgɛkolan ye n'o ye gɛliw ye n'o ye kasine ye n'o ye ganw ye n k'an k'o fɛnɛ san k'a d'an ka mɔgɔw ma an baarakɛɲɔgɔn dɔw bɛ yen n'o ye projet inclusif ye o projet o financelen do FIDA fɛ a financelen do Danemark fɛ a financelen do Canadiens fɛ o projet fɛnɛ ye hakilina ta
k'an ka hakilina ka ɲi kosɛbɛ k'o ye fo k'u k'an dɛmɛ puruke an ka se ka kɛnɛya sabati an ka biro kɔnɔ ka kɛnɛya sabati an ka kiliyanw bɛna yɔrɔ min k'u ka wari bila k'u ka wari ta an ka kɛnɛya sabati an ka baarakɛlaw bɛ taa baara kɛ kiliyanw fɛ yɔrɔ min. Ni minɛ minnu tara ka di sɛnɛkɛlaw ma walasa u k'u yɛrɛ lakana ka jɛya ni bɛsɛya sinsin ni mun tanga ka bɔ coronavirus bana tɔɔrɔ ma a bɛ t'i jɔ tɛgɛkominɛ 600 ani kɔ gan maski safinɛji gel hydroalcoolique olu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen 600 ani kɔ fo ka taa se subahana mansin ma min bɛ mɔgɔ farikolo kalaya ta o 100 ani kɔ nin bɛɛ lajɛlen musaka bɛ t'i jɔ sefa wari $80 ani kunkan fɛ. Wasa u bɛ se ka u jɔyɔrɔ fa jamana jɔli ko la cogo min na Kulikoro sifinakaw ale ni an balakaw minnu bɛ Kulikoro mara kɔnɔna na u ka dɔnni kawaleyali kɛnɛ dɔ sigira ka ɲɛsin ma min b'a to fasoden ɲumanya baaraw bɛ se ka sabati u fɛ cogo min na hakilina in bɔra Pazenda mɔgɔw la ka ɲɛsin Kulikoro sifinakaw ni an balakaw ma baara kofɔlen a ɲɛmaya tun bɛ Kulikoro yɛrɛmarakafo ɲɛmaba bolo n'o y'a gouverneur ba ye ka fara maa caman kan olu bɛɛ lajɛlen yira kɛnɛ kɔnɔ baara in kɛra tɛnɛndon juillet kalo tile 27 saba fila ani 20 an ka ɲinikɛla Samara Sanogo ale ni Abudulayi Sogodogo Sherifila Jabarani so tɔgɔ la u ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamada ka dɔn ta kawuriya baaraw ta k'o ɲɛsin funangɛnnu ni an balaka daw ma Kulukoro kɔnɔna na walasa o jɔyɔrɔ ye min ye jamana basigili kɛlɛkunbɛn ni kɛlɛban baaraw a ka ja guna adamaden ka hakɛli lafasali baaraw la u ka se k'o kɛ o de ye hakilina ye min laɲinina ONG Pazenda ka ni projet in fɛ min musaka bɔbaa ye ambassade de Danemark ye ka sanga ni fond d'appui au moteur du changement famɔgɔ ye depuis gɛlɛya daminɛna depuis 2012 fo ka se bi ma mɔgɔ min ni tora la ka ca mɔgɔ ba caman ye o tila bɛɛ ye denmisɛnninw ani musow de ye o b'a yira k'a fɔ ko ni kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ digi bɛ kɛ jɔn na digi bɛ kɛ musow la digi bɛ kɛ denmisɛnninw na o de kama an ye musow wele ka denmisɛnninw wele ani Kulikoro faamaw bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa jamana basigili la filanan ye mun ye fɛn dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko la politique nationale sur la citoyenneté le civisme ka a ɲɛfɔ mɔgɔw ye bɛɛ k'i tayɔrɔ dɔn bɛɛ k'i nayɔrɔ dɔn ni kalanbulon min na kɛ sababu ka funangɛnnu ni an balakaw ka dɔnta sɛbɛkɔrɔ kawreya ni ka o hakili jo guna adamaden ka hakɛ lafasali baaraw kɛlɛkunbɛn ni kɛlɛba baaraw la kɛwali do min sɛbɛkɔrɔ tare la Kulukoro sifilakaw ka kuluba ɲɛma bolo baw a y'a yira k'a fɔ jɔyɔrɔba na kɛ a la baara in jɔyɔrɔ b'a la anw bolo ani kɛli ka kan Kulikoro i n'a fɔ ani kɛli ka kan jamana fan bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ mɔgɔ min a b'a a kalama an bɛ wagati min na ko sisan Mali yɛrɛ n'o y'an ka jamana ye malheureusement an ala ye nin wagati in bɛn ni mankanw wagati ye donc ni ONG sɔrɔla mun min na k'a fɔ k'a bɛna fɛɛrɛ kɛ pour que mankanw bɛ se ka kunbɛn cogo min na bɛn ani cɛbɛn o bɛ se ka sabati cogo min na Kulikoro kɔnɔna na o kɔni o diyara anw ye kosɛbɛ a kɛlen ko ka nabaa bɛɛ lajɛlen bisimila ni ka foli ni waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin ONG Pazenda maa ɲɛmaw ye Kulikoro yɛrɛmarakafo ɲɛma y'a yira k'a fɔ ni baara in jɔyɔrɔ na bonya kosɛbɛ Kulikoro basumani la a ka ja Maliba kolosumani baaraw la o de la olu jɔyɔrɔ ye min ye janko baara in ka se ka lawaleya ni ka laɲiniw kɛ sɔrɔ fɛn ye o na kɛ u fɛ sɛni yɛrɛ la baara min ni Pazenda ye k'a boloda ka kɛlɛban sabati vraiment an bɛ dugawu k'u ye ala ka a timɛ yira an na anw bɛ u kɔfɛ nin ko la ni ala n'a kɛra sɔnna ma u mana fɛn fɛn boloda mairie tugulen b'u kɔ a kɛlen ko k'a yira k'a fɔ nin ye kɛwale ye min bɛ don jamana ɲɛmaaw ka laɲiniw kɔnɔna na ka da a nafa kan jamana ka nɔrɔbila min bɛ Kulikorokaw fɛ Baba Komana a ye foli ta ka ɲɛsin ONG Pazenda maa ɲɛmaaw ma ne k'a yira k'a fɔ sifinakaw ka o cɛsiri baara in fɛ baw o jɔyɔrɔ ka bon jamana kolosumani na ko baw n'i y'a mɛn jamana i b'a fɔ ko an balakaw ni sifilakaw o la Pazenda maa ɲɛmaaw na se u jigi da olu kan baara ninnu lawaleyali la an bɛ fɛn fɛn min na ni bɛn tɛ yɔrɔ yɔrɔ développement tɛ yen dɔw nakun ye fɛn min ye ka hakili fali kɛ pour que bɛɛ ka dɔɔni sɔrɔ i k'i jɔyɔrɔ fa jɔn bɛ jɔyɔrɔ jumɛn na o de y'o nakun ye donc an kɔni ye gouverneur n ko a ka diyara n ye a bɛnna an ma an ma ye ala fɛ halisa ala ka nin fɛn nin ala ka waleya ala ka si ni kɛnɛ d'a ma a bɛ ɲɛ cogo min na ala k'o si ni kɛnɛya d'a ma ka hakili ɲuman di bɛɛ ma pour que Mali jɔ cogo a tɛ mɔgɔ si bolo a bɛ ala de bolo mais n'an ɲɔgɔn minɛ a ka ca ala fɛ a bɛɛ bɛ ɲɛ
tile fila kɔnɔna na mɔgɔ minnu gɛrɛsɛgɛ donna ni dɔnta kawuriya baara in na kalanbulon na dayɛlɛ o ye jango baara in tɛmɛnen kɔfɛ faamuyaliba na se sɔrɔ o fɛ kɛlɛkunbɛ ani kɛlɛba baaraw la a ka ja adamadenya hakɛw lafasali jango an ka sigida lakanani baaraw la. Maliden minnu sigilen bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni a ma ɲɛmaaw ka laɲini u ye lakodɔnni sɛbɛn dɔ bila sen kan n'o baara nundoniw kɛra u fɛ Côte d'Ivoire faaba kɔnɔ wasa malidenw minnu bɛ Côte d'Ivoire jamana kan u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakodɔn cogo min na min b'a to u ka sɛbɛnfurako n'u ka gafeko olu ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya la cogo min na sariya hukumu kɔnɔna na baara in bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaba a n'a denfajala bɛɛ lajɛlen tun bɛ Mali lasigiden min sigilen bɛ Côte d'Ivoire jamana kan n'o ye Ousmane Aga Irissa ye Mali tɔgɔ la Côte d'Ivoire jamana kan an ka ɲinikɛla Jakarija Dambele ka sɔrɔlo don a bɛ lase Musa Fɔnba fɛ. Kɛnɛ in sigira nka jateminɛ fɛnɛ kɛra coronavirus bana a kɛlɛli taabolo kun kan ka se k'o matarafa jangoniw bɛ se ka kisi Mali tunkarangew minnu sigilen bɛ Konowari dugukolo kan n'a ɲɛmaayasoba ye Haut Conseil des Maliens de l'extérieur ye a n'a ɲɛmaaba Abibu Sila u ka wuli ka jɔ ni cɛsiribaw kɛra sababu ye ka nafa dɔ lase malidenw ma Konowari dugukolo kan Mali lasigidenzo min bɛ Konowari ani Mali tunkarangew karti min kan ka ye maliden bolo n'a karti tɛ se ka namara wa i mana ye fan o fan fɛ i lakodɔn bɛ ka sabu kɛ an galanzole do Mali lasigidenzo subahana manji la i n'i ka kunnafoni bɛɛ o de sera ka sɔrɔ malidenw fɛ minnu sigilen bɛ Konowari dugukolo kan. An ka carte de membre ni carte min do an b'a fɛ vraiment a bɛ lafiya se Malienw ma parce que carte d'identité an ka carte d'identité filɛ nin ye Ivoirien tɛ u t'a fɛ tuma dɔ la u b'a fɔ ko biométrie tɛ k'a ma kɛ carte biométrique ye k'a sɔrɔ on est en train de vouloir an tun b'a fɛ k'a kɛ carte biométrique yɛrɛ u ko carte biométrique ni jamanaw dɔrɔn de ta don biométrie ni o de kama a y'a kɛ carte sécurisée an ka carte ni fɛn caman b'a kɔnɔ hali i fa n'i ba tɔgɔ a dɔgɔlen bɛ yɔrɔ dɔ la hali mɔgɔ wɛrɛ taara ta n'u y'a ɲininka i tɛ se ka ne ba dɔn i tɛ se ka ne fa dɔn tɔgɔ dɔn yarɔ donc n'a bilala machine la u b'a dɔn ko a tigi t'a dɔn ou bien a tigi ta tɛ donc ani ko caman an ye fɛn caman dɔgɔ a kɔnɔ min bɛ se ka a sécuriser. Conseil de base des Maliens de l'extérieur ni Au Conseil des Maliens de l'extérieur tungarangew ka jɛkuluba o bolofara do u cɛsirilen do Konowari malidenw ladonni na ni min kan ka lasegi so ka dɛmɛ do i mɔ k'i lasegi walikelen ni degun ye maa min sɔrɔ ka dɛmɛ do i mɔ u bi nin bɛɛ kɛ malidenw ye y'a yira k'a fɔ nin carte sécurisée min bɔlen filɛ nin ye a bɛ kɛ sababu ye Conseil de base des Maliens de Côte d'Ivoire u ka se ka nafa caman bɔ a la i bɛ se ka wari sɔrɔ banki la n'a ye telefoni wari ciw n'u ɲɔgɔnnaw ani mago wɛrɛw o de kosɔn Konowari Conseil de base des Maliens n'o ye Konowari tungarangew ka jɛkulu ye a ɲɛmaaba ye wele da ka ɲɛsin tɔndenw ma minnu sigilen bɛ Konowari dugukolo kan u k'u jija cogo bɛɛ lajɛlen la u sen ka don carte in sɔrɔli la k'a sabu kɛ n'u y'a sɔrɔ a bɛ mago caman dilan u ye. An y'an ka lancement de carte kɛ bi mais sani an bɛ lancement de carte in kɛ a sira janyana kojugu parce que an ni autorité mɔgɔ siɲɛ caman kɛ an bɛ ɲɔgɔn ɲɛ a kama bon mais ala y'a kɛ a ye sira sɔrɔ sisan an nana ka lancement kɛ bi a lancement nin fana vraiment ala y'a bɛɛ nɔgɔya. Bon, an b'a ɲini an ka mɔgɔ bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ n'i ye conseil de bɛɛ ka carte ta n'i ye carte ta carte b'i permet ka logement sociaux ɲinili nɔgɔya ni terrain bɛ Mali la n'a kan ka di malien de l'extérieur a b'o nɔgɔya bon a b'i dɔn k'a fɔ ko i ye conseil fana ye parce que o de y'a kun belebeleba ye parce que n'i kɛra conseil mɔgɔ ye ni fɛn fɛn nana ni i kan ka bénéficier conseil la i bɛ bénéficier carte nin de b'a yira i kan ka bénéficier n'a o de kosɔn an ye lancement nin kɛ bi. Mali lasigiden min bɛ Konowari dugukolo kan Mali tɔgɔ la Ousmane Aga Irissa a y'a ka nisɔndiyaw jira carte in sigili la sen kan ka laban k'a ɲini tungarangew fɛ u bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ k'a ta joona k'a sabu kɛ a bɛ kɛ sababu ye k'u kisi i ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen lakananen don i ni lasigidenzo cɛ ko nka k'a ka dɔn k'a fɔ a tɛ se ka jamana lakodɔn sɛbɛn carte d'identité o nɔna bila carte na bɛɛ ten passeport fɛnɛ bɛɛ ten. Je pense que bi bi in na an bɛ se k'a fɔ an bɛnna pour que carte in ka bɔ a ka lancer parce que a tɛ don sira foyi la min tɛ sira ɲuman ye a kan ka don sira min fɛ gouvernement ka sariya kɔnɔna na
Donc, au Yamaria, je pense que au Boubolo, vous carte lancé. Mais, en éclairant Fanafo, comme moi, à Klidjigi, carte en Kanye. A Kanye conseil, ma, observe au Kako, Chaman Noya, on est au Kabarala, Yanche, ani opérateur Chaman Béano, téléphone opérateur ou bien banquero. Observe que de me faire Chaman, mais à tête d'eau, carte d'identité nationale placée là. Carte d'identité nationale considère à tête d'eau placée là, c'est quoi remplacer. Carte Nina, à tête d'eau placée là, c'est quoi remplacer. Donc, on est fait un doigt pour que moi, je clique à Djigi, au Canada, manquant avec les autorités ou bien faire un recafo, bon, ni carte Nina, ni boulot, ni carte d'identité nationale, ni boulot. Ama ladoniya k'a fɔ Mali tungarankew minnu sigi bɛ Konowari dugukolo kan u ka nin hakilina min nangenemayara u dɛmɛna cakɛda fɛ cakɛda min wele ko Afrique Plus Konowari jamana kɔnɔ a dɔn bɛ ni nin n'a ɲɔgɔnna fɛnw lali ye fɛn minnu namara man di subahana mansinko nasira kan a ka baara bɛn bɛ o ma Mali lasigiden sɔrɔla k'a bolo ɲɛfɔlɔ ta k'o di Mali tungarankew ka jɛkulu Conseil de base des Maliens de Côte d'Ivoire ma n'a nu dulonnen don au Conseil des Maliens de l'extérieur la. Tarata joué kalo kile 28 tɛmɛlen kɛra donba ye sigida lakanabaw bolo baw u ka ɲina san 2020 jirituru baaraw nudoni kɛra cɛnfala forêt classée kɔnɔna Kulikoro mara kɔnɔ lajɛrɛba in kunti dɔwɛrɛ wasa ka se ka sigidalamaw ale ni yɛrɛmarakafo ni marakɛbaw k'olu hakili jigi sigida lakanali waleyaw sabatili ko ɲuman ma bawo a jɛra k'a fɔ ko ni janto ma kɛ fɛn min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye o na dankariba kɛ an ka kungodaw ani an ka sigida la o kadara kɔnɔna na fɛn min ye Kulikoro maw ka fara fɛn min ye ministère de l'environnement ale secrétaire général ale ni maaba caman u bɛɛ lajɛlen yera ni jirituru baaraw nundoni hukumu kɔnɔna na an ka ɲinikɛla Amadou Diallo a n'a ka jatala Daramani Male tun bɛ Sherifila Jabarani so tɔgɔ la. Daku min sugantira ni tako 26 hukumu kɔnɔna na n'o de ye k'an ka sigida lakana ani k'an hakili to an ka kungodaw la wasa dɔ bɛ se ka bɔ an ka degun ni gwɛlɛyaw la jateminɛna a yera k'a fɔ ko san tɛmɛnen o kɛra tare ye wa hakili dalen b'a la k'a fɔ ko ɲinanta fana ko baara minnu bolodalen bɛ a kɔnɔna na o n'a to yirika caman o bɛ se ka turu Mali jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na wasa ka se ka ja o min bɛ k'an ka jamana bɛlɛn ani waati yɛlɛma kɔlɔlɔw furanɛsi ka sɔrɔ o la ka fu siri o danna ni jama bɔra ka yiri turu a ka ca Ala fɛ yiri ninnu bɛ balo parce que e tɛmɛtɔ n'i y'a ye mɔgɔ bɛ ka dangara la walima bagan bɛ ka dangara la i b'a essayer maintenant ka na u ma ka ninnu to yen ni anw bɛɛ ka baarakɛnɔn de ye mais n'i ma don fɛn o fɛn na i tɛ valeur de o la jamana dun tɛ se ka taa ɲɛfɛ bi k'a fɔ ko an ka lafiya sɔrɔ an ka fiɲɛ minɛtaw la an ka lafiya sɔrɔ jiko la ni yiriw tɛ. Baara ɲɔgɔnya min bɛ u ni jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ cakɛda min ka baaraw bɛ ɲɛsin kungoda ni sigida lakanali ma kɛɲɛ ni a ma ɲɛmɔgɔw ka laɲini n'o de ye ka jamana ɲɛmɔgɔw ka tɛmɛ ni direction nationale des eaux et forêts k'olu dɔgɔrɔma dondon wasa ɲinan campagne de reboisement a kow bɛ se ka yakubaya cogo min na u kɛlen bɛ k'o fɛlɛ n'o dabaliw tigɛ. An ka société labɛnnen no ɲinɛ pour que ka yiri ba wɔɔrɔ de turu ka d'a kan faamaw yɛrɛ bɔra ka premier reboisement kɛ ka campagne dayɛlɛ hali bi an nana yiriju 300 de kɛnɛ kan pour que o k'a turu yan wala an bɛ taa an ka masifu kɔnɔ ka yiriju 600 turu tile kelen a b'an kɔnɔ an bɛna ba wɔɔrɔ de turu ɲinɛ campagne kɔnɔ o de Bamakɔ commune wɔɔrɔ ni mɔgɔ min fana mago bɛ yiri la ni sera ma an bɛ yiri d'i ma i k'a turu ni Ala sɔnna pour que ka se ka yiri turu don ba la nin ye campagne min ye nin ye jamanaden bɛɛ ka campagne de an bɛɛ kan ka wuli k'an cɛsiri k'anw sɛbɛ don yirituru ma bi bi in na bɛɛ ɲɛ bɛ Mali taabolo la donc n'an m'a lajɛ ka wuli k'a lajɛ k'anw sɛbɛ don nin ko in ma a laban a bɛna kɛ kɔlɔlɔ ka s'an bɛɛ ma parce que n'i y'a mɛn yirituru n'i y'a mɛn ɲɛnamaya yɛrɛ gulon don yirituru de la yiri de la n'i y'a mɛn dugukolo labarikali yiri don n'i y'a mɛn sɛnɛ yiri don n'i y'a mɛn baganw yiri don donc n'i y'a mɛn san min na ka ɲɛ yiri don donc an bɛ ŋɔni bɛ wele da bɛɛ ye bɛɛ k'a lajɛ a ka wuli a k'a sɛbɛ don nin yirituru in ma yirituru in ye jamana jɔ di. An bɛ se k'a fɔ an tun sigilen don ka don min kɔnɔ o de bi ye n'o ye lancement ye o y'a ye ka mɔgɔw labila u ka baara kɛ a waati de sera a kuma de sera donc wajibi don fo an ka kɔnɔ a faamaw ka sira di donc faamaw ye sira di sisan Segal en direction nationale a bɛ komi u ye maliden bɛɛ labila bɛɛ lajɛlen ka se ka t'i ka yirituru kɛ ni Ala sɔnna ma bi kɔni kɔfɛ baara de bɛ yen nɔ. O bɛɛ ka jija ka t'i ka yirituru kɛ turulen min kɛra salo an k'a lajɛ minnu sar'u la an k'u remplacer ɲinan ta an k'a lajɛ an bɛ se ka taux de réussite ɲuman sɔrɔ cogo min na
baaraw kɔni de labɛn bɛ yen. Kulikoro gouverneur ba nin baara kɛrɛnkɛrɛnni n'a bi tali kɛ yirituru la ni a kɛra sabu ye wasa maa o maa bɛ an ka jamana kɔnɔ n'u da bɛ don an ka jamana sigida ni kungodaw lakanali ma kɛrɛnkɛrɛnnen a jiriko u bɛɛ lajɛlen ka ɲɛse ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka hakilinaw falen ɲɔgɔn fɛ ka laɲiniw sabati ka ɲɛsin sigida lakanaliko ɲuman ma. Sigida k'a lakana k'a sabati vraiment o bɛ sɛbɛntiya nin campagne n'a ɲɔgɔnnaw de la o de kama an b'a fɔ cɛnfalakaw ye u k'u cɛsiri vraiment reboisement campagne o campagne u ka a tɔpɔtɔ pour que vraiment an ka sigida a ka se ka yiriwa. Minisiriso min ka baaraw bɛ ɲɛsin jɛya ni bɛsɛya ni sigida lakanali ma ani ɲɛtaga kuntagalajan n'o ye ministère de l'environnement de l'assainissement et du développement durable a secrétaire général a ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila baaraw kɛbagaw ma ale ni Kulikoro maradenw wasa u bɛ se ka jiri turu cogo min na ni ka tila k'i hakili to u la min na kɛ sabu ɲuman ye an ka jamana bɛɛ lajɛlen ma jiriko binakun kan. An filɛ nin baara min na nin ye yirituru baara de ye. An ka jamana bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko saheli jamana ka bon an ka jamana kɔnɔ san o san gouvernement bɛ nin laada sigi ni bi journée bi don a wulila min kama k'a yira maliyɛn bɛɛ la cɛ fara muso kan ka taa saheli ka taa bila fo lebi ka tila ka taa kɔrɔn ani kɛɲɛka ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka wuli ka yiri turu parce que n'an ma yiri turu jabe ka taa n'an ka jamana yɔrɔ caman ye yiri turu nafa de b'a la sɛnɛ tɛ se ka kɛ ni yiri tɛ bagan tɛ se ka mara ni yiri tɛ awa ji yɛrɛ tɛ se ka sɔrɔ ni yiri tɛ. Nin lajɛrɛba in n'a tun bɛ tali kɛ ɲinan san jirituru baaraw nundonni na a baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni yirituru ye kungoda min filɛ nin ye cɛnfalakaw fɛ yen nɔ ni a kɛnɛ fɛnsɛ bonya bɛ taa hectare 5 la bɛɛ lajɛlen kɛra ka baaraw kun cɛ nisɔndiya ni bonya ni karama kɔnɔ. Ka kɛɲɛ ni a ma ɲɛmaaw ka laɲini ye jɛkuluba minnu sigira an ka jamana kɔnɔ n'a tɔgɔ ye plateforme des mouvements citoyens pour la défense des valeurs sociétales, religieuses et de la République. A ma ɲɛmaaw u y'a kanu ka wuli ka t'i ɲɛ da an ka wasabulon kɔnɔna na ka sanga ni baara minnu kɛra ye waati tɛmɛnenw na nisɔngoya tamalaw ka tama dɔ senfɛ ni maa kofɔlen ninnu ka laɲini tɛ dɔrɔn wasa kana lagɛ baara minnu kɛra fili minnu yela ko kɔnɔna na u ka se k'u hakililanta di ani ladilikan minnu b'u bolo a kadara kɔnɔna na an ka ɲinikɛla Samayira Sanogo ale ni Abudulayi Sogodogo y'a baara seereya Sherifila Jabara ni so tɔgɔ la. Ka so daga kolonci ka baara kɛ minɛnw ta ni k'o file kolonci ka mɔbiliw jeni k'o vitiri ci ka papiyew yɛrɛkɛ fan bɛɛ ka dɔw jeni ka tila ka taa ni dɔw ye ka ampuliw cira siègew karikarila ka kow ci kogo tigɛla fan dɔ fɛ dakuru ɲɛ kelen segi kan ka kɛ Mali wasabulon kan kura ye baw a sɛbɛkɔrɔ cɛna ni k'a ye ko juguya ka sanga ni dusumakasa baara minnu kɛra jamana in kɔnɔ ka bɛn ni juillet kalo tile 10 tɛmɛnen ye walasa ka se ka taa o ɲɛmada cɛni nɔ in kan ni k'a dɔn k'a fɔ a bɛ lahala min na o de y'a to fasodenw ka farangaɲɔgɔn jɛkulu min sigila walasa ka an ka tabiyaw n'an ka kokɔrɔw do da la ka diinɛ dɔɔni k'a bila a minɛn kɔnɔ ka jamana bonya a ka sariyaw kɔnɔna na. Plateforme des mouvements citoyens pour la défense des valeurs sociétales, religieuses et la République olu ka jɛkulu do wulila ni kana munumunu salo kɛ Mali wasabulon kɔnɔna na. Bon an ka jate la diɲɛ yɔrɔ bɛɛ les symboliques bɛ minnu kan ka préserver o jamanadenw fɛ ani maliyɛnw fɛ donc attaque min kɛra an y'a ye vraiment fɛn tɛ politique kow bɛ yen politique kɛlaw bɛ yen mɔgɔw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ mais o fɔɲɔgɔnya n'o o mankan kun man ka se ka se yan an ye fɛn min aw bɛɛ yala ka ye. Ka sanga ni min yera o fɛ jigilatigɛ ani dusumakasi de don baw ni mɔgɔ min ye wasabulon kunu ye ni k'a bi ye jigiwaru dan de don. An ye fɛn min ye yan bi tiɲɛni kɛra fo k'a dama tɛmɛ kojugu fɛn minnu tiɲɛna so tiɲɛna document fɛn fɛn n'a tiɲɛna yan bi donc maliyɛnw de ka fɛn tiɲɛna maliyɛnw de ka nafolo kasara la. An tɛ se k'a fɔ maa minnu bɛ n'aw ko k'aw bɛ a b'a fɛ ka mauvaise gouvernance de dénoncer a b'a fɛ k'a fɔ ko jamana baara cogo man ɲi ko jamana tɛ laala ɲuman na ɔ maa kelen minnu ka hakililaw ye o maa kelenw ka tila ka na jamana bien détruire ani ka
tiɲɛniw kɛ ka suɲɛli kɛ donc o faamuya man di fiyewu. Ka dankari Mali wasablon la o min ye jamana nguloma filanan ye e b'a ye ka dankari la jamana kuturu yɛrɛ de la ni kɛwale n'a ɲɔgɔnnaw man ka se ka to ten maa minnu y'a kɛ o kan ka ɲagi ka sanga ni o de ye fasodenw ka jɛrɛjɛkulu min sigikun ye ka danbew ni tabiyaw don ba la ka diinɛw ɲɛɲini k'o dɔn k'o bila yɔrɔ la ka jamana bonya a sariyasunw kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ olu na plaintiw don ni kɛwale jugu ninnu kɛbagaw kama walasa o ka ɲinini k'o dɔn o ni min ka kan sariya bunakun kan k'o kɛ o la. Plateforme bɛ tila k'a ka ɲɔgɔn ɲɛ kɛ a ka avocats bɛ yen a bɛ plainte contre X assemblée dɔrɔn tɛ wari tɛ tiɲɛni minnu kɛra vraiment u k'a lajɛ a maaw ka ɲini ka kuru parce que n'a fɔra baara kɛra maa dɔw de ye ko déclenché ɲɛmɔgɔw b'u la responsable b'u la donc u ka wele k'a ɲininka munna ni hakilina nana parce que fo nin man ka to ɲangibaliya fo nin ka bɔ jamana ko kɔnɔ parce que n'o kɛra Ibrahim Bokar Keita kɛlɛ b'o min nɔfɛ a nana Mali sɔrɔ yen a bɛ taa ka Mali to donc an tɛ jɛn n'a ye maa si k'an faso ci k'a d'a ma politique ko ni place ɲini na. Ni munumunu salo in kɔnɔna na Mali wasamblo kɔnɔna na Mohamed Mufa Aidara n'a ka taamaɲɔgɔn o y'a kanu ka munumunu salo kɛ wasamblo fan caman fɛ walasa ka se ka kɛ seere ye tiɲɛniba min kɛra a kɔnɔna na baw n y'a ye ko kelen kɛ o ka fisa n y'a mɛn siɲɛ caman kumadɔnnaw b'a fɔ ten. Farafina ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw bɛ lase Kafinɛ Bacili fɛ. Côte d'Ivoire jamana kono fanga ɲinitɔn Front Populaire Ivoirien FPI u y'u bolo sin u ka cɛbɔn ma jamana ɲɛmaasigi kalata ka dara kɔnɔ min bɛna sigi sen kan Octobre kalo nata kalo saba ka kɔn jamana ɲɛmaasigi kalata in ye fanga ɲinitɔn FPI hali bi farafarali bi tɔ in kɔnɔ hali k'a dan jamana ɲɛmaakɔrɔ Laurent Gbagbo tɔgɔ ma ye liste électorale in kan o yɛrɛ bi kuma dabɔ k'a fɔ u bɛnnen tɛ kelen ma Front Populaire Ivoirien fanga ɲinitɔn u ka cɛbɔ sugandile ye Pascal Affi-N'Guessan de kala bɛna ta ale de ye Front Populaire Ivoirien tɔgɔ la walasa ka se ka jamana ɲɛmaaya sigiyɔrɔ ɲini a ka cɛbɔya foroba nundon kɛnɛ kɔnɔ tɔndenw nana ka na munyamunya kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɛnajɛ kɛnɛba sigira sen kan walasa ka se ka Pascal Affi-N'Guessan kɔkɔrɔma don a ka cɛbɔya baaraw la jamana ɲɛmaaya ɲinini na u ka danaya bɛ a kan wa u b'a jigiya k'a fɔ maa don min bi se ka Front Populaire Ivoirien darapo yanga fanga ɲinitɔn ye musolakaw u bɛɛ lajɛlen y'u ka kɔkɔrɔma doni wale ani dɛmɛ ɲɛsin Pascal Affi-N'Guessan ma k'u b'a dɛmɛ u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen na walasa a ka se ka jamana ɲɛmaaya sigiyɔrɔ in sɔrɔ kabini Octobre kalo tile 31 nata ye san 2000 ani san 20 jamana ɲɛmaasigi kalata. Senegali jamana kono coronavirus banabaatɔ hakɛya bɛ ka yɛlɛ jamana kɔnɔ denw hakɛya n'i y'a sigi 100 sara la banabaatɔ hakɛya ka ca ni sara 20 hakɛya ye Senegali duguba la Dakar hami ni jɔrɔ bɛɛ kɛnɛya ko binakun kan janko seliba ɲɔgɔn kunbɛn min ni o kɛra ni ka taa fara ɲɔgɔn kan u ka denbayaw la ka se ka seli ɲɛnajɛw Senegali jamana yɛrɛ banabaatɔ hakɛya a tɛmɛna banabaatɔ 10,000 kan Senegali jamana kɛnɛya tigilamɔgɔw kɔni ni hami ni jɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na ka sababu kɛ coronavirus banako in ye bana in tiɲɛni kɛ nɔ kana taa bonya ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan ka sababu kɛ maaw bɔli ye u sigiyɔrɔw la ni ka u somɔgɔw sɛgɛrɛ fan wɛrɛw fɛ ka se ka taa fara ɲɔgɔn kan kɛ Senegali jamana ɲɛma Macky Sall kɛtɔ ka sanbɛ foli da jamana kɔnɔdenw tulo kan a y'a laɲini Senegali ka den bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ k'i janto i yɛrɛ la bari sabu ka d'a kan bana kunbɛ ka fisa bana furakɛ ye waleya ɲuman minnu ni olu fana laɲinina kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ ko bɛɛ k'a lajɛ k'o matarafa ko ɲuman sabati min bi kɛ sababu ye sira bi da coronavirus bana jugu ɲɛ Senegali jamana kɛnɛya ko minisiri Abdoulaye Diouf Sarr ale kɔni kun kɛnbɛ k'a laɲini maaw bi bɔli min kɛ u sigiyɔrɔ la ni ka taa fara ɲɔgɔn kan kɛ ɲɔgɔn kan ko k'a lajɛ k'o nɛmɛ cogoya min na bana in kana se sɔrɔ jamana kan. Chadi jamana kono kalata dɔgɔda ko kura sariya sen tara ka don bala kalata labɛnniba jɛkulu commission électorale indépendante seni fɛ calendrier électoral kura in yɛlɛma donna la ka bɛn kalo daminɛ ma wasadensigi kalataw olu bɔra u dɔgɔkɔrɔ ni ka don kura sugandi ka bɛn o ma kala bi taa wasadenw ye ka bɛn Octobre kalo tile 24 ma san 2000 ani san 21 don kura min dɔgɔdara wasadensigi kalata in na o b'a jira k'a fɔ wasaden kuraw na don wasablon kɔnɔ san 6 de kɔfɛ wasaden
minnu bɛ wasablon kɔnɔ sisan ka sanga ni olu ka manda kuncɛli ye. Fanga ɲinitɔn 60 hakɛya ka fara ɲɔgɔn kan tɔnw olu de jɛra k'a jira k'a fɔ ko don dɔgɔdalen kura min ni o bolodalen do ka ɲɛsin wasadensigi kalata baaraw ma k'olu fɛla ko do. Fan dɔ fana fɛ a ma taa maa caman jimi sira fɛ wasadensigi kalata in min kan ka sigi sen kan Cadi jamana kɔnɔ san 2021 nata ni fanga ɲinitɔn caman y'a jira k'a fɔ olu fɛla do barisabu ka daa kan ni wasadensigi kalata in tora ka lasumaya don bi janya ka taa fɛ o bi dɔwɛrɛ fara jamana fanga ɲinitɔn ka se kan fanga la o kuma na ko dɔ kɛra ten wasadensigi kalata in ka dɔgɔda a ka se ka kɛ wasablon kɔnɔna wasadenw ka se ka fali bawo u ka manda bana a ka can san caman ye bi. Nansarala tɔnba Union Européenne ye kunnafoni da k'a fɔ dɔɔni kanguruyali kalanbulon dɔ bɛna nun don ka ɲɛsin Centrafrique jamana kɔnɔna lakanabagaw ma. Baara in yɛrɛ bolodalen do ka bɛn san 2 de kuntagala ma. Nansarala tɔnba Union Européenne bɛna a ka dɛmɛɲɔgɔnya ɲɛsin Centrafrique jamana ma ni u ka dɔɔni bilali ye jamana in ka bolo kan ka se ka dɔ fara lakana tigilamɔgɔ ninnu ka baara ɲɛdɔn kan. O bɛna kɛ sababu ɲuman ye laɲini minnu makɔnɔnen do Centrafrique lakana tigilamɔgɔw fɛ Centrafrique dugu yɛrɛ kɔnɔ o ɲinifɛnw bɛɛ lajɛlen ka kɛ sɔrɔfɛnw ye. Laɲini yɛrɛ fɔlɔ o bɛ ɲɛsin polisilakaw ni gendarmulakaw de ma u ka baaraw bɛ se ka dangɛnɛmaya cogoya ɲuman na cogo min jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'u lajo u ka baara ɲɛdɔn na. Afrique du Sud jamana kono coronavirus bana in bi ka se sɔrɔ jamana in kan kosɛbɛ. Afrique du Sud jamana de bi jɔ jamana fɔlɔ jɔyɔrɔ la farafina jamana kɔnɔ. Banabaatɔ hakɛya kɔrɔtalen do jamana min kɔnɔ farafina ka tɛmɛ farafin jamana tɔw bɛɛ lajɛlen kan. Jatew ye banabaatɔ hakɛya min dan ka bɛn sibiri don ma ni o kunnafoni dara kɛnɛyako minisiri fɛ. Banabaatɔ miliyɔn kilancɛ Afrique du Sud jamana ka banabaatɔ hakɛya tɛmɛna o kan ka ban. Jate danni yɛrɛ la banabaatɔ ye maa 503 ani 290 ye. Congo RDC jamana kono kiri tigɛra ka ɲɛsin milisiyɛn dɔw ma. Sigana kun talen do ka ɲɛsin maramafɛntigi minnu ma k'a fɔ u nɔyera san 2019 basigi tiɲɛ na Jigu dugu kɔnɔ Ituri mara la maa 15 o milisi ninnu cɛma olu de ɲangira ka san 20 kaso bere ta k'a da u kun. Congo RDC jamana kiri tigilamɔgɔw fɛ sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ o maramafɛntigi fanbaw ye siya dɔw de ka den ye n'u ko a ma secte ethnico mystique coopérative pour le développement du Congo. A coro ɲɔgɔn kɔnɔ ko de ko a maramafɛntigi milisiyɛn ninnu dɔw cɛma kelen labilara u la barisabu ka daa kan sɛbɛntiya jɔnjɔn ma sɔrɔ k'a fɔ o nɔyera waleya la. Ituri maraboloyan fan fɛ fɔɲɔgɔnkɔ mankanw tɛ kɔtigɛ ye sanga ani wagati binkani waleyaw ani karogɛlɛya waleyaw de bɛ ta ka ɲɛsin dugudenw ma. Jamana kɔnɔden fanba yɛrɛ ka fɔ la k'u b'a jigiya siganamɔ 15 minnu ni tɛgɛ kelen filɛ nin ye u la ni k'u ɲangi kiri tigilamɔgɔw fɛ ni san 20 kaso kɛli ye k'a bɛna kɛ sababu ye ka fiɲɛbɔda di jamana kɔnɔdenw ma ka basigi ni kolosuma dun Ituri marabolo kɔnɔ kabiri ni san 2017 san karogɛlɛya waleyaw ani bingani waleyaw de bɛ boloda mara in kɔnɔ sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen min kɛra sababu ye a bɛ taa se maa bayirikala minnu nin tora siranya ni hami ni jɔrɔ yɛrɛ kɛra sababu ye minnu wulila ka boli ka taa bisimila minɛ fan wɛrɛw fɛ o ka ca maa 50 ye. Diɲɛ selege naani kɛnɛya ko tɔnba Organisation mondiale de la santé ye tulolasɔ min kɛ ka bɛn sibiri don ma ka sanga ni coronavirus bana in walankata cogo ye ko u ma da la k'a fɔ diɲɛ ni bana in silatununi ka surun. OMS ka dantigɛliw la u y'a jira k'a fɔ coronavirus n'a kɔlɔlɔ juguw nɔ tɛ tunu san 10 nata kɔnɔ. Diɲɛ ɲɛfɛ bana in bi ka nin bɔn kosɛbɛ a ka ca maa 680 ye minnu sata bɔra bana in na kabiri ni bana jugu in nun tara Chine jamana kɔnɔ san 2019 bansan na. Ka bɛn ni sibiri don u ti kalo tile fɔlɔ de diɲɛ selege naani kɛnɛya ko jɛkuluba in Organisation mondiale de la santé OMS u ye ɲɔgɔn lajɛrɛ sigila Genève walasa ka se ka nin tulolasɔn min kɛ diɲɛmaa ye. Kabiri ni juma tɛmɛnen OMS comité d'urgence in bɛ sigila o kun bɛ u ka ɲɔgɔn ye ko 4nan de kofɔ ka se ka coronavirus tiɲɛni nɔ jate bɔ. Jaabi minnu bɔra o sigi in kan ka bɛn juma ma o de dantigɛli kɛra sibiri don kɛnɛya ko tɔnba OMS fɛ k'a jira k'a fɔ bana jugu ni a kɔlɔlɔ jugu nɔ bɛna ye diɲɛmaa dala hali bi ka taa fɛ. O b'a jira k'a fɔ ko ni bana in farali ɲɔgɔn na ko waati jan tɔ bɛ. OMS comité d'urgence yɛrɛ n'a tɔnden hakɛya bɛ taa maa 18 na kankɔrɔ sigibaga ye maa 12 ye. U ye cɛsiri laɲini hali bi diɲɛmaa fɛ min bɛ kɛ sababu ye kɔgɔ ka se ka da coronavirus bana in na ka se k'a kɔlɔlɔ juguw dansira la.
o fana bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlo la min na bɛnna kunnafoni di so ɲɛmɛso fɛ kalasaw ma ka sangani ni kuma ye an b'a fɔ ko alisa fɛn min ye seliba ala ka san caman ala ko yira mali la k'a sɔrɔ mali jamana a sumalen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ aw k'an bɛn ni ala sɔnna ma diɲɛ waati wɛrɛ laseli wɛrɛ aw ni mamadu bɛn sherif sumano bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ